pleine mutation où les défis sécuritaires exigent innovation et coopération, l'Afrique se prépare à écrire une nouvelle page de son histoire. Du 11 au 14 novembre 2025, Bamako deviendra la capitale africaine de la sécurité et de la défense avec la première édition de BAMEX 2025, Bamako Expo 2025, un salon exclusivement dédié cette année aux entreprises turques de l'industrie de défense. Placé sous le haut parrainage de son Excellence, le général d'armée Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État, BAMEX 2025 s'annonce comme un rendez-vous stratégique pour l'avenir de la sécurité en Afrique. Organisé par l'entreprise turque Zepik Defense et en partenariat avec le ministère de la Sécurité et de la Protection civile du Mali, BAMEX 2025 réunira les professionnels de la défense et de la sécurité au programme 2 temps forts. Les 11 et 12 novembre, les journées d'exposition pour découvrir les toutes dernières innovations technologiques en matière de défense et de sécurité. Les 13 et 14 novembre, place aux démonstrations spectaculaires où les délégations officielles pourront tester les équipements en conditions réelles. Décideurs, investisseurs, forces de défense et de sécurité de toute l'Afrique, participez à ce grand rendez-vous pour explorer, échanger et bâtir des partenariats stratégiques qui façonneront l'architecture de défense africaine de demain. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au muni yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara hera la kasegi hera la dumunun kay berebereli kay nam mako be bien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamola kamago berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la mukele kono akoka au bela jele la dunya silame munu me mali kono ani munu sigiro beno do nye jamana were umo ka fo sanwere o hijini o umura o baraw labe on damne nakaba op mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basiki kono agence dunuya akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kala on bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumini laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olube au no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be bawo bolo kuma do o ka busane de singa di agence Dunia Travel Service Jenwan kele mimbe au ka hijini au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw be u ka yoro nyini u fle ni hippodrome yere la immeuble station Soma Yafula kulukoro sira dala o fana minyi ka do agence Dunia Travel Service ye ku be dugawu ke hijini umura ke tugo nyuma ana musakaw ala ka nogoya sira me bela jele ye innal hamda Nibe wariji na wayala Nibe warida na wayala Sama mone bi million joro na kunu hamina kodo wodela sama mone ma fen faraka wari chili musaka oka wa aka no ni mali wari chisiro be amada o made sama mone bi do fara ode kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke oke ni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne kredi la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la kasani wereke na yi walima tata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka soro ka to sebe ni sama mone yi ode kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi Ambalmao ayafo tare agressif Bamako minye sanayele kalanso ye sene bangamara aleni jege moni vétérinaire ka nga jamana kono a chien folo ni yo dale to Bamako ka ofei école supérieure privée des sciences et techniques agricoles sotiba Bamako ya minye mama fa saka kalange sene kota nasrafe bagamara jege mo vétérinaire ani sene tasra bela jelen fe i wasado agressif la unuka système LMD ni mamba fe ka DIT ke sa ka nyesi reproduction animale
incinération artificielle annuellement i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye bagan mara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Estade Malien ale ka ndulati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen do yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. La commission des agences de voyage du Mali informe l'ensemble des pèlerins que les inscriptions pour le Hajj 2026 sont ouvertes. Elle invite toute personne désirant accomplir le Hajj 2026 d'aller s'inscrire rapidement auprès de l'agence de voyage de son choix, en insistant sur le respect des procédures établies pour sécuriser le voyage et faciliter l'obtention des documents nécessaires. La clôture des enregistrements est fixée au 31 décembre 2025. Une date butoir à ne pas franchir pour tous ceux qui souhaitent accomplir ce 5e pilier de l'islam en Arabie Saoudite. Après le 31 décembre 2025, aucune inscription ne sera autorisée. La commission invite les fidèles musulmans à aller s'inscrire dans les délais afin d'éviter les désagréments des dernières minutes. Elle rappelle que la réussite de cette organisation repose sur une anticipation des inscriptions, une meilleure coordination et une collaboration étroite entre les agences de voyage et les pèlerins. Les agences de voyage assurent qu'elles sont déjà prêtes à recevoir les inscriptions et accompagner les pèlerins tout au long du processus. Festival Grillade de volaille nenia tako foloi kama mafon nyanama anu ujeni chiew kamiu pigeon lokulubau tongonou konosogontu dugu fata se kai anani wanauma apara bela jelen labena association tom dollar AMSTD ani radio kleduka barakenyuan konnala Nintako foloi abedamne novem kalo tle mugani woro kafuri atli bisaba Samba fla ani mugani duru terrain shaba min fleni lafiabu a yoro manja monument kabral oyerela aw muniye kamama fen marabagaw ye aw muniye kamama fen tobibagaw ana jeni bagaw ye shieje naw na nyonaw aw kana sigi tugoshila awe aw bolo fon lakodon kana aw togosebe nyogon kumben bele baina na ankoma festival Grillade de volaille ni aw mogobe kuna funu ngorawla aye wele yite 76 42 42 02 Walman 65 88 72 76 Placasma au Teremani Ayewili Jona kana ausgiro mamine ni festival Grillade de volaille denfaya minan sigilimbe cheba min koro oye shaka alsenin kamaraye président délégation spéciale communicatif kono a dembaya mina madame Diallo Jarafa Gakuye promotrice lycée Bedi Kunanji Mbadeu Festival Grillade de volaille nabe kamama fon kofo ni atako foloi akona to tokoshila ningala kale awiye Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔn ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la
ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ. Trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu sarali a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fantan ni naani k'aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma min ye Falayi Keyita ale de bɛ yan bi tilegan in na yaasa ka se k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ nɛgɛjuru siraw an'an ka arajo minnu bɛ yen n'olu bɛ an senkɔrɔma don Mali kɔnɔna fantan ni naani bɛɛ lajɛlen na k'aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma an bɛ Tomiyankaw fo bi tilegan in na ka Bɛnɛnakaw olu fana fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ yen ni olu fana sigilen don sirakɔrɔlekaw fɛ k'olu fo min ye Ɲamina n'a marabolo n'a Tɛnkundugu n'a Bolomadadugu bɛɛ lajɛlen ye Bananbakaw ka dugutigi Falayi n'o ye Bɛlɛnkɛ Sɛnbara ye k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn an kanubagaba don wa min ye jani ye a bɛ dugawu k'an ye su ani tile Melenge an b'a yɛrɛ fo yan fo Bananba dugutigiya a ma nɔgɔn cɛkɔrɔba don wa min ye maakɔrɔw Falayi olu bɛ fɛn fin jeninen dɔn an b'a fo ka n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn min ye dugutigiw fana ka ɲɛmaaba ye sa Bamakɔ kɔnɔna yan an b'o fana fo o y'an terikɛ ye n'o ye Elayi Seru Sangare an b'a fo k'a waleɲuman dɔn tilegan in na an taga yɔrɔ bɛ sɔn ka caya dɔɔni Falayi nka an n'a cu nka a bɛrɛbɛn yaasa maaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la sabula an ma don an don waati la an b'o hakɛto ɲini kɛ bɛɛ fɛ bi an ye fɛn caman de lakɔlɔsi ka kɛ ni tajiko in ye Falayi bɛɛ lajɛlen min bɛ bɛɛ da ko an ka sabali an ka muɲu an ka ɲɔgɔn minɛ n'an b'o fɔ Falayi ayiwa dɔnkilidala ko ten dɛ n'i ye n ta fɔ n b'i ta fɔ dɛ o de bɛna ni furugu ye nin waati in na Mali mago b'a den bɛɛ la bamananw ko ten ko hali maakolon don bɛ Falayi jamana jɔla i mago bɛ fatɔ la i mago bɛ naloma la i mago bɛ kodɔnna la i mago bɛ kodɔnbali la i mago bɛ lagalagatɔ la i mago bɛ bɛɛ la bɛɛ n'a jɔyɔrɔ don jamana kɔnɔ Falayi o de la so kɔnɔ minɛnkolonin bɛɛ n'a ta don don nka i k'i jija k'a sɔrɔ b'u filasiw la dɛ Falayi n'o tɛ n'i mago sera min ma n'o tɛ yen walima n'o diminen o ni tɛ kuntilenna kelen a ka gɛlɛn aw ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka to yaasa an ka mɛn to kan waati min bɛ an kunna nin waati in na waati nɔgɔn tɛ Falayi maa y'a fɔ maa ye o waati nɔgɔn tɛ maa m'a fɔ maa ye o waati nɔgɔn tɛ ka bɔ don o don ka t'i ka baarakɛyɔrɔ o tun ye laada ye nka bi i bɛ taji ta fara a kan i b'o don i ka programme na diyagoya la wa bɔ waati ko n dara n nana o kuma t'a la dɛ Falayi a kɔni bɛ k'a to an bɛ k'an débrouiller cogoya sugu wɛrɛ la o an minnu tɛ se ka mɛn kana n ko ne tun bɛ arana de Falayi a tori setɔ don aw yɛrɛ ma o a bɛna dɔn ko anw kun bɛ ko min na o Falayi jamana in Ala ye hɛrɛ kɛ Mali ye dɛ Ala ye fɛn caman de di Mali ma Falayi nka min gɛlɛyara an ma o ye an yɛrɛ ka se ka ɲɔgɔn ŋaɲɛ kun ka bɛn ka ko sigi sen kan ka baara kɛ n'i ye kow taa cogo lajɛ kabini fanga jaso kɛra fo bi Falayi ni maa min bɛ ko dɔn i bɛ ko kɔrɔ dɔn
i kan ka miiri ka taasi i ni maa minnu bɛ tulon kɛ i ni maa minnu bɛ jɛ kɛ i ni maa minnu bɛ baara kɛ i ni maa minnu ye ko kɛ ɲɔgɔn ye fala ye n'olu bɛ ka dɔgɔya n'olu bɛ ka taa ala ka wele bɛ ka se olu ma i kan ka jateminɛ kɛ bamananw ko ten ko n'i ɲinɛna i sigi kuma ko to kunna a b'a to i wuli waati bɛ gɛlɛya walayi ko dugutigi den ti to fo o y'a ye n'a bɛ ka don dugutigi fɛ yen n'o tɛ a bɛ fɛn kɛ min ti to foli ye bi jamana in mago bɛ mun na n'o bi bɛɛ da o ye bɛn ni kelenya ye e k'anw ka jamana in ta i k'a lajɛ fala ye anw donnen don ɲɔgɔn na cogo min i bɛ taa fila du kɔnɔ i b'a sɔrɔ bamanan bɛ yen i bɛ maraka sɔrɔ yen i bɛ kaadɔ sɔrɔ yen i bɛ kɔrɔbɔrɔ sɔrɔ yen i bɛ burudamɛ sɔrɔ yen fala ye sigi yɛrɛ o tilala tuguni k'an bɛɛ don ɲɔgɔn na k'an yɛlɛma o b'a to i bɛ se ka gindo ye ko dɔgɔnɔ don i bɛ tila ka gindo ye tuguni ko kɔrɔbɔrɔ don fala ye faamuya cogo yɛrɛ ɲɛfɔ cogo yɛrɛ t'a la tellement jamanadenw donna ɲɔgɔn na furu ni balima siraw ni sinji siraw olu b'an ni ɲɔgɔn cɛ cogo di k'an kala k'an bɛn k'an sigi k'an diya an ɲinɛna nin bɛɛ kɔ an bɛnbaw ye baara minnu kɛ fala ye ka sinankuyaw sigi ka kalimayaw sigi ka nimaniyaw sigi ka mɔdenyaw sigi ka mɔkɛyaw sigi nin bɛɛ lajɛlen kɔrɔ de bɛ nin bɛɛ la fala ye an ka sigi kɔnɔna na ne si bɛɛ ne tɛ se ka fɔ n fa ma ko to dɔn nka ne den bɛ se ka tɛgɛ cɛ a tulo kɔrɔ o ni ɲɔgɔn cɛ ko vieux con i bɛ k'an tɔɔrɔ han faut laisser mon père tranquille e den bɛ se k'o fɔ e fa ma nka a ka di ye nka ala i si de bɛɛ fala ye nimɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kalimɛw ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛɛ kɛkun ye sigi ka nɔgɔya o bɛɛ kɔfɛ ka tila ka jeliw d'an ma tuguni ka alimamiw d'an ma ka kerecɛn ɲɛmaw d'an ma ka tontigiw d'an ma ka kodɔnnaw d'an ma ka jamana kɔnɔ ɲɛdɔnbaw d'an ma fala ye an k'an ka kodɔn kɛ k'an ka maanifinya kɛ k'an ka bɔ kɛ k'an ka diɲɛnatigɛ kɛ an yɛrɛ sinsin bere n'an ka tabiya n'an ka taabolo k'a bɛɛ sigi sen kan nka an nana ko anw kalanna fala ye anw bɔra Sorbonne na n'o tɛ anw di maa lamɛn anw de ye maaw ye maa minnu bɛ yen bi n'olu sɛnɛnen don kosɛbɛ na anw ma a fɔ yɔrɔ min maa tɛ se k'a don yen an y'a kɛ sa tubabukan yɛrɛ ko yɛrɛ de k'an ka supasima ye wala n'i donna du kɔnɔ i bi sari n'i ye duba ye kuwa i bɛ sin ka lafiya ten fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ cogo b'a kɔnɔ duba sigicogo fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ cogo b'a kɔnɔ i m'a ye an ka maakɔrɔ bɛ min fɔ an ye ko n'i ye kiiri o kiiri kun ta tɛ marijɛ ɲare fɛ yen k'a ma se ka ɲɛnabɔ u ka bulon kɔnɔ de bulon kun ye koba de fala ye nka anw ye nin bɛɛ fili kɛrɛfɛ anw ko k'anw mago tɛ foyi la anw kalanna démocratie ya anw jama k'anw kɛ fɛn wɛrɛw ye hali bɛnkan misɛnnin min tun bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ bɔ kɔnɔ wolo kelen kɔnɔ bi fala ye olu tɛ ɲɔgɔn fɛ muso kelen denw olu ɲɛ tana ye ɲɔgɔn ye n'aw ko k'aw ka lafiya o la o kɔrɔ ko ala ko tɛ tiɲɛ ye dɛ aw ma se ka ko dɔw to ɲɔgɔn ye k'a dɔn k'a fɔ aw ka sigi n'aw ka adamadenya dilanna cogo sugu dɔ la aw ka se ka non je ne suis pas d'accord hein non il peut pas se permettre grand frère dɔ o ye tiɲɛ nka a ta t'an bɛɛ ye han mais i bɛ ka fili i filila fo k'i bɔ fenêtre fɛ n'i ye an ka duw sigi cogo ye wala ye n ko Gima ye caciri dɔ bɔ ko kanu tɛ ka visa ko kanu tɛ ka visa ko in bɛ mun kan kamalennin dɔ dala teliya ma ale de taara ka bɔ Faransi ka na d'a somɔgɔw ma yan k'u k'a lamɔ k'a sɔrɔ a yɛrɛ de tun y'a laɲini a fa fɛ hɛn k'ale terikɛw bɛ taa États-Unis ni fɛnw na ko mais ko pour que a tɛna a fa ka dugu la u y'a bila ka na fala ye aéroport directement f'u ka burusi kɔnɔna Marakadugu la a taara yelen tɛ yen Suma ko yelen ko kuma tɛ yen bɛɛ ni i fa don bɛɛ n'i ba don bɛɛ n'i mamuso don tiga de bɛ wɔɔrɔ min ye kɔɔri de bɛ parata ziiri de bɛ da kabini cɛnin bɛ dimi fala ye a b'i sen kɛ ka kolon tan a bɛ daw kari a bɛ fɛnw gosi a tɛ sɔn ka taa kungo la ka n'a bana yiri lili yiri ŋɔmɔ yiri fara
k'a bɛɛ lajɛlen kɛ k'a furakɛ k'a ban pewu a yɛrɛ tilala k'i sigi du kɔnɔ ka den tɔw n'u faw ye ka den tɔw n'u bɛnkɛw ye k'a tɛnɛmusow ye a ko ja ko anw ka maanifinya yɛrɛ dilannen don an yɛrɛ fɛ yan yɛrɛ a ko a fa ma k'ale tɛ taa tuguni Faransi a ye adamadenya faamu Fala ye Hima National ni ɲɔgɔlɔn bɔ ka n'u cɛ ka visa ko kɔnɔna na Fala ye maa y'i yɛrɛ de o anw sigilen don cogo min na anw ka a lajɛ kɛ Fala ye ne tɛ tilen k'a fɛ yen na n ko alimami ninnu n ko aw caman t'u jɔyɔrɔ dɔn an ka jamana kɔnɔ walayi Fala ye alimami bɛ ko dɔ ɲɛnabɔ kiiritigɛla 100 tɛ se k'a ɲɛnabɔ dɔw yɛrɛ bɛ na dɔrɔn ka n'u ka problème fɔ n'i taara imam Ablaye Koyita fɛ Fala ye Koyita bɛ min ɲɛnabɔ jamana in kɔnɔ yan furu sira tagamako la furu mɔgɔw bɛnniko la alimami ninnu yɛrɛ bɛɛ de don fɛn mun bɛ f'u ɲɛna hali jamana kungo la Fala ye ne e mɔgɔ m'olu dɔn k'olu bonya k'olu to e ko k'e ɲɛ tana ye olu ye a i bɛ fili ba la dɛ olu bɛ se min na e tɛ se o la o e bɛ min dɔn e k'o kɛ ban ni k'u to yen k'u ta kɛ maa jumɛn bɛ ka kiyama fɔ an ye ka tɛmɛ olu ka Fala ye a na se kɔni o an k'an ka baara kɛ an k'an ka jamanadenya kɛ an k'a dɔn k'a fɔ an bɔra min an bɛ taa min an ye jumɛn ye an yɛrɛ k'an yɛrɛ sugu dɔn Fala ye lamɛnbaaw ka hakɛ to kuma dɔw la an dɔw bɛ kɛ i b'a fɔ k'an t'an yɛrɛ dɔn parce que n'e m'a dɔn e bɔra mɔgɔ min na i yɛlɛma ko 7 i ka n'o dɔn nka i fa dɔn i k'i mɔkɛ dɔn k'i mamuso dɔn olu ye jɔn ni jɔnw ye Fala ye e ye yɛlɛma ko caman ye e fa o ye bamanan ye e fa ye bamanan ye e mamuso ye maraka ye i tɛnɛmuso ye surakaw ye burudamaw b'aw fɛ yen e ba ye fila ye e muso ye kasonga ye ka bɔ Kayi e tɛ maliyɛn e ye mun ye o la dɔw tile k'a fɔ ɲɛna tuma min na ani Aliyu ni Faranjɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u b'a fɔ nanzarakan na ko globe trotteur maa min bɛ k'a caman mɛn ne ko ne mɔkɛ yɛrɛ fana ye Mali trotteur ye koyi ko mun na n ko ne mɔkɛ tun bɛ sinafɔkan mɛn Fala ye a tun bɛ miyankakan mɛn a bɛ dafinkan mɛn kɔrɔbɔrɔkan ni burudamakan kuma tɛ ka taa fara bamanankan kan o tɛ Mali trotteur o ye mun ye ko ayi ko diɲɛ kanba ninnu de ko do sa ko anglais espagnol ne ko anw fana fɛ yan ne fana mɔkɛ fana ye globe trotteur ye Fala ye c'est que an yɛrɛ ma an ka i m'a ye ne ntalen ni ziri ni fɛn ninnu Fala ye n'u mɔgɔw b'u kɔrɔ dɔn an tilara o sisan waati gɛlɛya m'a to mɔgɔw ka masuma ɲɔgɔn kɔrɔ yan mais fɔlɔ e mana mɔgɔ yɛrɛ y'i ɲɛna Fala ye e b'a dɔn non nin ka kɔrɔ ni ne ye mais mɔgɔ min ka kɔrɔ ni e n'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ la e kan k'i kɛ cogo di n'i b'o dɔn ka ban est ce que i bɛ mankan ci o la mɔgɔ min bɛ yen n'o y'i dɔgɔnin ye i dɔgɔma ɲɔgɔn don a ye ko dɔ k'i la est ce que e kan ka girin ka futini jamana ka girin ka da o kan non parce que e dɔgɔ de don ka ban a ma se e ka fanga wɛrɛ yira a la ka ban o i bɛ kuma fɛ ni hakili de a bɛ ɲɔgɔn faamu mɔgɔw lamɔna o cogo de la fɛn bɛɛ tɛ fanga ye o donc f'an ka segin an yɛrɛ ma de i ye filaw ka taabolo ta o lamɔ in kelen de don i ye bɔbɔw ta o i ye marakaw ta o i ye sinafow ta o i ye kasogaw ta o i ye maninkaw ta o i ye burudamaw ta o Fala i ye kɔrɔbɔrɔw ta o nin bɛɛ lajɛlen n'a ka ladamu n'a ka tabiya n'a ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛnna fɛn kelen min ka Mali kɔnɔ an ka sɔn ɲɔgɔn ye an ka sabali an ka muɲu sigi ka se ka diya o b'a bɛɛ kɔnɔ wa o y'a bɛɛ de fana ye n'o tɛ bamananden kɔni kɛlen ka t'i fa filamuso la kɔni yɔrɔ kɔni bɛɛ kan ka dɔn k'a fɔ k'o kɔrɔ sigi ka diya de filaw ye anw ka soforotugulamɔgɔw de ye bagan maralaw de don n bɛnkɛlakaw ka hakɛ to u ka hakɛ to n ye n filila kuma na Fala ye n bɛ yafa ɲini u fɛ ne mamuso ye maraka ye ne na se k'a fɔ ko ne bɛ fili n yɛrɛ ma n tɛnɛmuso ni n mamuso korokara tɔ minnu tun b'an fɛ Fala ye siya bɛ bɔ u la e bɔra o du kɔnɔ e bɛ se cogo di ka na kɛ gɔn kelen na bila ye Bamakɔ yan ka fili yɛrɛ ma pewu dɔw yɛrɛ u tɔgɔ ye ko Tɛnɛbafin Magasuba ko Tina Mag o bɛ ye e b'o ye maa min bɛ wele So Musa ne ko ma Bill i kɛtɔ k'o ye dugu kɔnɔ o bɛ gɛlɛya dɛ nin bɛɛ ka ɲi o nka an ka dɔn an ye min ye dɔrɔn
anga yere kanga do onye minyi ame mufe munganga sigisenga mafi yana kunu ngo jamana ta benyene ba jamana ta benyene bo no falai ni jamana ba benyene bo ere ki miri dro ki sigi ka la je dro falai Musa nana ya tleke Murbu nana ya tleke Atete nana ya tleke Chonguna nana Atete nana Shienfla Aya nana Asimi nunumbe ibi Abli kuna ko dongelo beta Umaulu toy Esigi kunyere muye Mumeke ga sini ye sigi ye Oyika jamana de Ibisika munyumanke oye Okoye bani Ini asimi nunu yere kana Jafu kata se lahara Bebe souma iye Me nyete feke ka jamana Ebeke moko suku jume Moko kan yini ki suku do parce que finalement al mamun be tle fly na nebe ka fon chaman kala fala bololo sanfe me abibo cham fo ya l'enfant de crémis parce que demseni chama ne be chena politique tasra fe fala politique ko ke to go fe u kun tse ka famu ka fo ko fe no be se ka ke ulu ka so o ma parce que politique na ke to go yi al o ma koro chama ma anchela on sona oma ama ba oma nga ebo politique fo ibo démocratie fo ibo liberté fo ki to jamana jume ngoro jamana bemi folo Adam Cham Adam Digo Clefla na bora ga feno so bololo save falai akwa ale be se ka fembe famu ale no mo go fo nyongo fembe la nga mie malie ani ma to jola de o ya mbere tai ambe ka nga njijo ga sisi terroriste no ga terroriste be ale te ut kanu atu tanu atu sengoroma dono nuga o terroriste wale me kuntlena munumbe no olu kada ale no ya ale tabulo yi ale démocratie ni fam jamana tabulo fam to mina mara to fam to mina nanzara srafe o ya ale ka kuntlena yi me mi ya faso e falai anga shifin chama me kan famu bi ni nu fam ya mangele falai ni ya me ko de adena do de la de iko no do ko obibolo ina no ko fabibolo ibora du kono o ma tu boss avec a tu anga haklu to nunu na parce que anga sigi dlado no tellement teru munu e flama nyoma wo ulu be se ka ko chama nyene won nyon che ima odla no ko mango kiritika suku mu fena ambulo ne falai ko kanga alajo kiritika suku awre kanga sigi fe chama beta tribunal la ta kunte tribunal la walai o ka ta jisu ka para cha dron non ta kunte tribunal la kwa donc ni malio nga kado etlega na falai ambe hake to ko nyunu fere nga son anga kanyere iye fladenye wasonika fladenye iye bamanandenye wasonika bamanandenye iye marakaye iye burudame iye koroboroye iye sinafoye iye miyangaye iye boboye iye dongonoye iye kasongaye iye maningaye iye serere iye gesereye iye vjeliye iye funaye iye maboye iye gauloye falai anga kanyere ye anga be anga jamana ngono ane nyan geseni nyan fale ni ando ngai tlega na dugutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinamo sungalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu dum warata de o ko ni kuma tala sa e ka sama moneto yi i yere ta sita sita kan numero flani warci war sera allo ye war soro onyena tiere la koni sama be maminye kongomi ti goshi ngonga sama mone i yere ta a songo ka nogoni mali war ci sira be depo e fuye war be ci funi application e wa bosara e musaka fitini e sama mone jini kurambe sara na e credit u beta na e sani fere be ke na e sama mone ni an mali an taye aya chifle kan galumbonda
Falai. Ko école be tan sini ngene de. Novembre kalo tile tan. École tan akanga ke sabula. Octobre kalo tile 26 bataki min sɛbɛnna n'o y'a yira k'a fɔ ko k'a jɔ tile damadɔni bɛnkan min kun sɔrɔla u ni école-maître ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnkan kelen de kɔnɔna na fana a yirala sa k'a fɔ ko kow ma ɲɛma jɔ ko a n'a ta min ye novembre kalo tile 10 an bɛ dugawu kɛ ala ka kalan tako ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma Falaye ni kalan bɛ ka ta Bamako ni taji bɛ ka munumunu an b'a ɲini gouvernement fɛ Falaye an bolo fila b'an kɔ u ye u ka cɛsiri u ka timinanja u ka wulikajɔ u ye min kɛ ka se ka taji se Bamako ya Falaye k'a se Sikaso ka i ka olu ka degun barikaman bon kɔrɔnfɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen Falaye bi yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu kɔni bɛ ka taji kɔnɔ kosɛbɛ o ye Baɲangara mara n'a marabolow ye o ye Moti n'a marabolow ye Falaye o ye Segu ye o ye San ye o ye olu n'u marabolo ni Kucala fana n'a marabolow bɛɛ lajɛlen Falaye gouvernement b'a ɲini u fɛ taji ka se ka se i n'a fɔ u yɛrɛ y'a layidu ta cogo min k'olu dugu ka taji fana na taa Falaye a dɔgɔkun 2 ye nin ye min ye yen yɔrɔw ye u k'a lajɛ taji ka se ka se u ma n'o tɛ sɔrɔ min ye baara kɛcogo i m'a ye kunun ko Segukaw ma se ka wari ta u ka bankiw la k'a sababuya kɛ tajiko dɛsɛ ye n'a bɔr'o la a laban bɛna don fɛn wɛrɛw la ɲɔsusumansiw baarakɛyɔrɔw maaw ka sɔrɔw olu caman bɛna sɔn ka jɔ mini min bɛ ka sɔrɔ a ka lajɛ dɔ ka ci Moti ma ka dɔ ci Baɲangara ma ka dɔ ci Kucala ma ka dɔ ci Segu ma ka dɔ ci San ma Falaye u fana ka se k'u boloma yɛlɛma ka baara dɔ kɛ ni o ye n'a basigi nana cogo min na a baara ka se ka sigi sen kan APDP ni ale bɛ maaw bugunnatigɛ sɛbɛnw la kɔlɔsili baara kɛ Falaye a n'an ka kalan minisiriso u y'u bolo di ɲɔgɔn ma koyi min ye APDP ale ɲɛmaaba o ye professeur Mahamudu Samaseku ye minisiri min bɛ kalanko kunna o ye docteur Amadou Sisavane Falaye u ye ɲɔgɔn sɔrɔ minisiriso ale jabala la APDP sa ale nana ko min ye minisiriso ye sɛbɛn b'a bolo u ka jɛ k'o tɛgɛnɔbila n'o ye convention ye Falaye a kɛkun ye min ye kalan seko ni dɔnko ale ni maaninfinw tɔgɔla sɛbɛn minnu bɛ kalan gafew kɔnɔna na ni kalankɛyɔrɔw la olu bɛ se ka lakɔlɔsi cogo di APDP ni minisiri min bɛ kalanko kunna Falaye u y'u bolonɔ bila sɛbɛn min na sɛbɛn in ale ka fisa kosɛbɛ sabula i b'a dɔn k'a fɔ bi kalan bɔlɔlɔ fana sira donnen don a la kosɛbɛ min ye sɛbɛndenw ye u caman bɛ bɔ bɔlɔlɔ sanfɛ maaninfin minnu kan ka dilan ka bila siniɲɛ Falaye olu ka baaraw bɛ o la o la sa min ye professeur Mahamudu Samaseku ye a ye foli di ta ka ɲɛsin kalan minisiri ma koyi a ko nin waati kalan ti kalanninjɛ dɔrɔn ye koyi Falaye kalan bɛ kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ o bɔlɔlɔ sira fana fɛla la sa sariyaw de sigilen sariya minnu sigilen o b'a yira sa k'a fɔ ko maaw tɔgɔla sɛbɛnw maaw ka kunkanko denmisɛn minnu kan ka o kalan kɛ Falaye ani minnu bɛ hakili jagabɔ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'o bɛɛ lajɛlen kan ka lakɔlɔsi a ko sa ko maaw tɔgɔla sɛbɛn min kan ka lakɔlɔsi o hukumu kɔnɔna na kalanko bɔnbɔnw kan k'u k'a lajɛ k'o don sen na sifinw ni mɔbanuw olu bɛɛ lajɛlen sen bɛ a la kalan ka kɛ u kunna u k'a dɔn k'a fɔ bi diɲɛ sinimasini bɛna kɛ cogo min na min ye maaninfin yɛrɛ ye ani bonya min ka ka bɔlɔlɔ sanfɛ k'olu tabiyaw ɲɛfɔ an ka denmisɛnw ye Falaye kabini u fitinin u k'u taabolo ye kalanko ta nasira fɛ bɛnkan min sigira APDP ni ministère de l'éducation ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye kalan minisiri ye o ye sa ka kalan kɛ école karamɔgɔw kunna dege karamɔgɔw ani kalanso ɲɛmaw olu yɛrɛ k'a dɔn fɔlɔ maa bugunnatigɛ sɛbɛn mun don maaninfin tɔgɔla sɛbɛn ye mun ye ani olu yɛrɛ tɔgɔla sɛbɛn kan ka matarafa cogo di o kalan kan ka k'u kunna min ye minisiriso ye ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin a ma yaasa tɔgɔla sɛbɛn ninnu bɛ se ka lakana cogo min na u bɛ se ka baara cogo min na u bɛ se ka tɔbɔtɔ cogo min APDP ale kan k'o kɛ kalan sira minnu bɛ APDP fana bolo n'o kan ka taa kalanso kɔnɔna na sa ka ɲɛsin maaninfin tɔgɔla sɛbɛnw ma o kalan min kan ka kɛ an ka kalanso la Falaye o sɛbɛnw APDP bɛ na olu fana labɛn ka ɲɛ ka di minisiriso ma ni a b'o don a ka baaraw la a yira sa k'a fɔ ko nin ko ninnu kɔni ninnu de bɛ sɛbɛn in kɔnɔ sɛbɛn min professeur Mahamudu Samaseku ani Amadou Sisavane u y'u bolonɔ bila la sa k'a yira sa k'a fɔ ko APDP ani kalan minisiriso olu kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma bi Falaye waati n'a cogoya kama an ka jamana baarakɛda min bɛ yen n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka ɲɛmaaba n'o ye Abibu Sila ye a ye wele bila maliden bɛɛ lajɛlen ma Falaye k'an ka jɛ k'an ka wolomasiri tabaw ko ka olu dɛmɛ dɔrɔmɛ man dɔgɔ ba kelen man ca bɛɛ lajɛlen k'i ŋaniya yira Abibu Sila ale ko o ye a ka laɲini ye n'an bɔra an bɛ taa Tumutu n'an sera Tumutu an bɛ taa Gundam n'an sera Gundam an bɛ bɔ yen an bɛ tɔn ka sira ta Falaye
Mariam Sise anake etenin don mi Mariam Sise ku ya joko ka fa ko ifalai mi nye bamanchwele ni wale kebaw ndimbo ko tigi akula ko don ko so TikTok kan tonga ka do gunam ale marabolo konnana mi nye ma ko fole nye sa ko dongo alamsa temene esel ka o fe sugula sa mado konnana sa mamuga ka chegatana ye kungokolo fandamba na konnana kunungo sa ko jamado kon balla ka ye wuduna nimbo tigi kene kan bela jile nyena ka joka fi ka nikene karaba bela jile nyena wali ingeli bololo kasra mau kumate TikTok kala uye nge shoni makoroni falai mi Mariam ye ma hagamu metuka ko sa wemba ma ba keme odibe aga TikTok sa anfe akanubal na lafa sabaw ma munu be sanu ulu kon be TikTok ka sa bela jelo ka dusuma ka sa ira sabula min kelen fleni ye aye maw dusu kashi agwana mawla kosebe kanani manifiye ka mine ka jombeda ka bela jele yana ka nikene karaba a mawbe ka yiningali ke falai kun jumena ukunye Mariam ta no Mariam Sise ka takatana e ka latunu mamunu yeni wali yake uyake kun jumena mawbe ko yiningali ke mungu manu ni nyanche mawbe ko be yiningali ke nga mingo ni ndone no falai gouvernement na nko intota ha ngala sona me bafo ko ne afinyena ninkoi ai uye dangala ta kuma ngala sona ma dona tawla ana kiwara wara di mawma ka keni ni wali ayinye balmam so amed dugoke alaka dayoro sumaya ayango kitibina alako nogoya abe dugoke tumutu kaw bela jele ani tonga fana duguduma ba falai toi on sont pas connus to ndemi sama so ye livre sebe falai taji diliko la mi DGCC mawye sunitle ulu kolme ka yala sa ka taji walangata ka take dingen nungono nuna ni ka yoro ubafo kiki ka dinga daele eko ko taji te kuwa ayi taji te no ku nege jabu bolo falai ba bolo turu ka ta don chaki abta se fika ika dinga ko na fa dan uba laje sa ubafo ko oho angani mva walma ngaka chugodi a aya berebe war memulo aya ke 9000 litres fala ñu balata litri ba keme nani ni biduri bet se gata de aya le c'était bede mawbe mun taga chaya o 9000 litres ni donc mi DGCC ulle bita laje folo I mama be ka taji tabi ulle bi ka kiwu konna laje ka soro ka dépotage ke ka jate ka fo ni ne keri kun papier fleni wana bana ibulu de kelen wele no e jedon damele ka mawye ulle be segana kana tuguni kana laje ka fo ka bana be soro ka sebenga ka dima fala ne mago be siterni fana nabi ka san ibita papier ta ulu de fe ini makanga tlawo ikanga ka chugalawo ibutul de fe ibita sebenta fere kanga ka chuguna sebemu ni kango di kanga baram ngebe mu barada ulu ba laje ka sebenga ka dima ya se ka taji soro o barabe ke ulu de fana fe aywa falai taji kurutu na nganamu kuma cara kwaru la sana konare ne ale kuna fondila arajumalla kati falaje falai no yen jibaka feye ko wale adobe senaye ka ya ale kamana gwan kosebe sabula miye kati falaje nyere yi kilometri bisegi odibani katire dugu korona cha ba foro mako katiba makoya odibano odugu korona che falaje miye adugu mawye madobe sa ko alebe taji fere akelo kata taji chamande sa falai abika ke budongo no tugo abika ke budongo no tugala kiware mbole ngameminge uya wele ka nyininga ko kabale ka be tugo ko aide ka leta aka tajiye abake budon keme saba kono falai ka marai aka butiki kono ni mamu ya ja anaka kliya munu be nulu be na pumachama ka ba fere uluma ko yasa aka se aka tonobo minye minawo nyolu se aka tugo mi dugo nyamau ulu ya wele ka faye ninti bara nke tugo ye taji manga ke bidongo no aka sabali aka boka fere yasa mamunu be no na ko tuguye dugude munu be nulu be geleala munu flene kanu jo ugasego ke merila ka uye yamaria dama falai kaka bara ke nga biso ba na mau balaga muye kama le ka taji abeka fere keme anibi keme flani muga keme swandroma muga ka soro afara ko keme ani biduru ni duru taji mi yere ferila ni wati na sisan
maa caman de bɛ ka weleli kɛ k'a fɔ ko taji bɛ cɛ bolo o ye tiɲɛ ye nka 300 ni dɔrɔmɛ 20 in ko ɲɛmaaw ka wuli ka taa ko sɛgɛsɛgɛ Kati falajɛkaw fɛ yen dɛ wa a ka taji fana a t'a feere bɛɛ ma dɛ a b'a feere yɔrɔ minnu na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn min k'a fɔ ko Kati falajɛ in bɛ cogo min fala ye a yɔrɔ fo na Ala farala an kan dɛ i dun ɲɛ b'a la nin y'a ye a ye litiri 40 de feere i ɲɛ b'a sɛbɛnni na min b'a kan i yɛrɛ ɲɛ b'a la voilà donc ɲɛmaaw f'u ka wuli k'u jɔ sabula hali maa min bɛ taa taji feere ale ma nin bɛɛ kan ka sɛgɛsɛgɛ min Amadu Lasana Konare ye a ko bi sɔgɔmada in na bɛnkanw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ surɔ dugudenw wulila k'a sɔrɔ a bɛ ka taji feere 300 ni dɔrɔmɛ 20 jamana dun ka sɔngɔ o ye 150 ni dɔrɔmɛ 5 ye Katika caman fana y'an wele tilegan in na k'a fɔ an ɲɛna ko Kamalen n'o ye Kati falajɛkaw ye k'a bɛ ka taji feere 300 ni dɔrɔmɛ 20 a ka pɔmpu la kɔni ko Njibakaw fɛ yen commune min ye nɛgɛla kɔnɔna ye fala ye k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 waati fo sisan Kamalen bi kalo tile 8 a bɛ ka taji a bɛ ka feere 300 ni dɔrɔmɛ 20 Bamakɔ ale kɔnɔna na Amadu Lasana Konare ale ka fasiri don ka bɔ a ka bɔlɔlɔ sanfɛla sɛbɛn ka fala ye yaasa degun bɛ se ka ban cogo min ye baara taabolo ka se ka o nɔgɔya musolakaw olu donna kɛlɛ la fala ye n'anw ka maaw ma don a la aw tɛ ɲɛ sɔrɔ nin ko in na minisiriso min bɛ yen n'o bɛ muso ale ni den ni denbaya kunna fala ye ale ye weleli ma dabila musow ma k'u ka wuli k'u jɔ muso ŋana minnu b'an ka jamana kɔnɔna na n'olu bɛ CNDF la fala ye u ye baro sigi kɛ k'u ka hakilinaw fɔ k'a bɔ k'a bin tajiko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na u y'u da don o bɛɛ lajɛlen la min ye minisiri kɔrɔ n'o o ye Sina Danba n'a bɛ Mayigalakaw ka sigila fala ye ni CNT maa don musojɛkulubaw a y'u bɛɛ lajɛlen wele CNT maaw min ye sigida 3nan kɔnɔna na u taara baro sigi belebeleba bɔ k'a bin ye baro sigi in senfɛ sa a yira k'a fɔ musow ye laɲini caman kɛ laɲini minnu b'a to sa an bɛ se ka bɔ nin degun in kɔnɔna na cogo min na min ye Famara Berete ale tun bɛ jɛrɛ in kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o filɛ. Muso jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ du sigida ani jamana yiriwali la o de kosɔn an bɛ waati gɛlɛn mun kɔnɔ musow ye wulikajɔba boloda yaasa ka u jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ gɛlɛya ninnu wulili la muso jɛkulu caman ka bɔ Bamako ani Kati jɛkulu ɲɛmaaw ni tɔndenw ye ɲɔgɔn sɔrɔ musow tɔgɔla so CNDF kɔnɔ yaasa ka taa baro sigi fɛlɛn dabali minnu kan ka sɔrɔ tajiko gɛlɛya ani gɛlɛya tɔw la ni wulikajɔ mun n'a bɛɛ lajɛlen bɛ don an ka jamana muso du ani denbaya minisiri muso ka laɲini kɔnɔ. Ministre kun ye fêteurs wele la semaine dernière samedi k'an k'an ka base wele pour k'an ka se ka taa ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya an musow ka d'a kan yɛrɛ gɛlɛya bɛ ka don sugu kɔnɔ forontobanin bɛ ka feere bi den 3 dɔrɔmɛ 20 gankɛnɛ tɛ se ka san 100 la t'a la tuguni tamatikɛnɛ kun bɛ segin ni min san 120 saw y'a kɛ 300 donc n'an nana kuma ɲɔgɔnya olu fana bɛ kɛ relais ka taa fɔ à leur base tɛ an kelen ye an nana fana u y'a ye recommandation forte min kɛra musow ko de mettre un comité de crise le rôle de ce comité de crise a bɛ n'a kɛ an ka taa an toɲɔgɔnw les autres acteurs an ka t'u kunbɛn i n'a fɔ les imams olu de bɛ se ka kuma k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko an tɛ silamɛya kɛlɛ la parce que u bɛ ka don o de la u bɛ ka don an na muso yɛrɛ ka hakiliw ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko muso kan k'i bunbun dɔw m'a faamu u bɛ k'a fɔ k'o de ye laɲini ye o dun tɛ laɲini ye n'an mana fɔ ɲɔgɔn ye u ka se k'a faamu a bɛ gɛlɛya ko o commission kelen fana n'an sera k'a don ce comité de crise la an bɛ bɔ an bɛ taa les autres femmes les jeunes an ka t'u kunbɛn aw yɛrɛ ɲɛ b'a la CNJ bɛ baara min na a n'a jeunesse caman wɛrɛ an ka se ka taa ministre rencontrer voilà au cadre an bɛ se ka ɲɔgɔn kunbɛn au fur et à mesure minnu bɛ kɛlɛ la an ka se ka kuma ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn dusu lamin le problème c'est ça f'an ka ɲɔgɔn dusu lamin k'a fɔ an ɲɛ bi na c'est la tête de l'iceberg n'an sera ka kuma ɲɔgɔn fɛ min bɛ na ni Ala sɔnna a tɛ lasɔrɔ o y'a sɔrɔ an sɔnna an kɔgɔ fara an lamina k'a fɔ ko u b'a fɛ ka mankan dɔrɔn de wuli ni ɲɔgɔn caman kɛra Mali la Ala y'a bɛɛ latɛmɛ ni Ala sɔnna ni yɛrɛ bɛ ka tɛmɛ inchallah a bɛ tɛmɛ an bɛɛ ɲɛna an ka changer an ka duw kɔnɔna na an ka changer an n'an denw cɛ an ka changer an n'an balimakɛw cɛ an ka changer an n'an cɛw cɛ an ka changer an n'an ka sigida mɔgɔw cɛ nin ko ko bɛ sen na bi n'i ye an sen bɔ a la wala a tɔ bi kɛ parce que muso ka dɔgɔ min den tɛ nin ko in na quoi ou bien balimakɛ t'a la ou bien i cɛ t'a la
donc fanga kuma anga sokona nanga kuma use uka sabali ni essence bidon ni nanene ko wata ni fla ne ta sa parce ni ne asa ne parla speculateur ko ni be banka sa na menu bolo sokono nu de sera fe du la nu asoro kisi no ro bitla kala bo ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya jɛlenw kuma ka di bɛɛ ma bɛɛ k'i ta fɔ fura min bɛ mun bolo o k'o daɲɛnɛmaya o de ye nin kɛnɛ ye a lawasa kosɛbɛ bɛɛ hakilina tara ka fara ɲɔgɔn kan gɛlɛya wulili hakilinaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ pour que an ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ minnu bɛ butelintigi minnu sigilen bɛ kɛrɛfɛ u k'a lajɛ u ka continuer ka essence di olu ma parce que u delila u ka feere la u fana dayirimɛ de b'a la u k'a essayer ka dɔ di olu ma ni dɔ dir'olu ma u ka feere kɛ wa kangari gɛlɛn ka dɔw ye fana u kana essence u kana feere da gɛlɛn na u k'a t'olu bolo olu k'a feere o la mototigi minnu fana bɛ t'u jɔ station na olu bɛɛ bɛ taa u ka butelintigiw fɛ yen nɔ u bɛ essence sɔrɔ nɔgɔya la depuis u yɛrɛ y'a fɔ ko bidon ko essence kana kɛ bidon kɔnɔ station na o yɛrɛ nana ni gɛlɛyaba de ye mobili sugu bɛɛ de bɛ ta ka taa jɔ aran na mobiliw bɛ fa ni mobiliw fara u bɛ taa vide k'a kɛ bidon kɔnɔ n'a kɛra bidon kɔnɔ mun bɛna kɛ mun bɛna kɛ sisan faamaw yɛrɛ de bɛ bidon ninnu san u bɛ taa bidon fa 3,000 ni 100 ka taa feere faamaw ma 10,000 u b'a sa 10,000 u b'a sa 12,000 aw b'an wele k'an ka bɔ crise kɔnɔ an bɛ bɔ crise kɔnɔ cogo di donc ni essence bɛ sɔrɔ n'a bɛ feere la gɛlɛya la u k'u ban ka san n'a ma san essence tali k'a fɔ ko ka taa feere o bɛ dabila o. ne kɔni anw ye hakilinata min sɔrɔ an kɛlen ka ɲɔgɔn dalajɛ an ka siège la an ko sisan ni jamana bɛ se ka tile 3 di musow ma n k'a fɔ jamanadenw ma bɛɛ ka don i ka so n'i ka moto n'i ka mobili i ka taa gari hali n'a bɛ taa vendredi samedi dimanche citerne minnu bɛ don u ka station bɛɛ ravitailler ɲɔgɔn fɛ en même temps lundi mɔgɔw bɛ bɔ n'i y'a sɔrɔ yɔrɔ min na i b'a san. k'a yɔrɔla k'a fɔ mali musojɛkuluw ye wele bila jamana faamaw bɛɛ lajɛlen ma minisiri ma bɔ minisiri la ko faamaw ka wulikajɔw kologiriya ka don dugɔnna fan bɛɛ lajɛlen na ni ka taa kumaɲɔgɔnw kɛ ni jamana kɔnɔdenw ye yaasa fangaw bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka gɛlɛya wuli ka bɔ an ka jamana da la pepewu. a f'i ɲɛna n ko n'anw ka mɔgɔw ma wuli ka jɔ aw ka kow ti ɲɛnabɔ i ye dugu tiɲɛ ye sisan minnu bɛ degun kɔnɔna na olu yɛrɛ de kumakan filɛ nin ye ngɔyɔ k'o panni min kun ye 100 ye o kɛra 300 ye forondobani a den 3 dɔrɔmɛ 20 fala ye guwan o bɛɛ yɛlɛlen don o ka bɔ yen musow ko taji feerela minnu bɛ butelinin kɔnɔnaw la fala ye ko ka taji dɔ d'u ma ne kɔni t'a fɔ butelinin kɔnɔnaw nka minnu bɛ yen bi ni olu ka taji feere yɔrɔ bɛ yen ni pɔmpu bɛ u bolo pɔmpu misɛnnin minnu bɛ dugu kɔnɔ gouvernement k'a la ye ka taji di olu ma butelitigiw m'olu ko fɔ sa nka fɛɛrɛ ka tigɛ taji ka walankata fan bɛɛ puis muso bɔra ka min fɔ sisan ni station bɛɛ ma fa taji la fala ye a ka gɛlɛn nin ko in ka ban dɛ ni station bɛɛ fara sisan aranjɔ bɛ ban mais ka station to yen dɔ bɛ daminɛ dɔ bɛ dabila mɔgɔw bɛ wuli ni munumunu salo la a ko kuma a ka ca kosɛbɛ an b'a ɲini ɲɛmaw fɛ sa min ye musow ka laɲiniw filɛ nin ye u k'u fana lamɛn fala ye baara bɛ se ka kɛ cogo min pɔmpisiw olu ka tɔn maaw min ye minisiri Fasun ye ale olu bisimila a ko kɛra sinababu secrétaire général ale ɲɛna fala ye ko su ni tile baara ko nin y'o daminɛtɔ ye o la sa u ye pɔmpisiw wele k'a baara ɲɛf'u ɲɛna a kan ka kɛ cogo min hakilina min bɛ u la sa ani fɛɛrɛ minnu tigɛlen don yaasa a ko bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na i b'a dɔn k'a fɔ gouvernement ale ye nin yamaruya in ta nka min ye lawaleyali ye bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ k'a bɛ ka sumaya o ka tɛmɛ ka bɔ yen fana fala ye u sera an ka yɔrɔ la bi han awɔ mɔbiliba minnu b'an ka kare ninnu kɔnɔ na u bɛ ka t'u ta ka taa n'u ye dɛ maa maa ka mɔbili kun tolen don station na n'i ma taa ta i na taa nɔfɛ fourrière la dɛ polisi directeur général yɛrɛ de b'u ɲɛma han awɔ contrôleur général de police Yusu Kone ale de b'u ɲɛma k'a baara kɛ n'Ala sɔnna a mana tila ka segin ni kibaruya in kan ka kɛ ni waati n'a cogoya ye Amadu Tumani Ture ale ka soma yɛlɛmali fala ye o san 5 ye ntɛnɛn nata ye n'o o ye novembre kalo tile 10 ye san 2020 Amadu Tumani Ture ale taar'i da min ye Motikaw ka belebele Sudu Baba Amadu Tumani Ture ale kɔni ka lafasabaw n'a kanubaw olu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ a ka fondation min bɛ yen n'o ye fondation pour l'enfance ye fala ye k'u deli ko k'a lama balo suma makɔrɔni tulu ɲɔ
malo k'a di falatɔ ni fandanw bɛɛ lajɛlen ma a bɛɛ lajɛlen kɛra min ye a yɛrɛ furumuso ɲɛna n'o ye Lɔba Tarawele n'a bɛ Turelakaw ka sigi la ale de kɔni bibilama in fondation in ɲɛmaa ye ale bolo Seli Tapiw maa minnu bɛ n'olu sigiyɔrɔ bila Bamakɔ ani Kati olu lamina n'olu b'o kɔnɔ min ye lujuratɔw ka tɔnw ye fala ka taa se falatɔw ma min ye den minnu tununnen olu soma olu bɛ bila yɔrɔ minnu na nin bɛɛ lajɛlen donbolokɛriw ye sɔgɔmada in na maa minnu bɛ sa n'olu fana bɛ kalali kɛ n'o ye npogotigiw ye min ye masin kuraw olu bɔra ka di u ma Lɔbɔ ko olu tɛ ni musaka fɔ maa ye dɛ fala ye olu kɔni b'a kɛ fi sabililayi ala kama ka kɛ jigiya ye maaw ye fondation nin y'ale ka baara ye baara in senna fala ye a bɛ tali kɛ Amadu Tumani Ture ka soma yɛlɛmali san 5 o hukumu kɔnɔna na n'ala sɔnna ma o soma yɛlɛmali yɛrɛ fana hukumu kɔnɔna na dugawudonba kan ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ATT yɛrɛ ka denbaya kɔnɔna na Amdalayi Aseyila ntɛnɛn nata in bɛndɛya maaw wari baara ko tuma bɛ se ka sigi sen kan cogo min fala ye o sugu fiyɛ min dayɛlɛlen don bɛndɛya ale ka yɔrɔ kɛlen don yɔrɔ mandi ye koyi baara in bɛ ka kɛ memorial la kununko ni bi don maa min b'a fɛ ka wari mara ka baara kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ni wari ye k'i ka musaka yɛlɛma yɛlɛma min ye bɛndɛya ye ko jama hirilen don ale ka stand ka fala ye maa caman bɛ ka taa ɲininkali kɛ sabula olu bɛ maaw fɛ maa minnu ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan wa bɛndɛya y'a yira sa k'a fɔ ko yɛlɛmali ko la ka fala ye an laban an b'an doso k'an ka wari ta bɛndɛya kɔnɔ u bɛ k'o de fɛɛrɛ ɲini bi min ye tunɔgantunɔ Maliki Berete ale bɛ a ko in na ka taa se bɛndɛya ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ma an b'u fo n'ala sɔnna ma an na maa bila ka t'i ɲɛda u ka yɔrɔ kan farikolo ɲɛnajɛ diɲɛ seleke naani kɔnɔna na fala ye an ka minisiri n'o ye farikolo ɲɛnajɛ minisiri ale bɛ Irisilakaw fɛ yen min ye Irisi ye sa san o san ale bɛ farikolo ɲɛnajɛ fɛɛrɛ kɛnɛ min sigi o tako 13 ye nin ye n'o ye sport asamara ye ko ɲɛmaaya yɛrɛ tun bɛ maa min bolo o ye dangelen yɛrɛ ye n'o ye Vladimir Putin ye fala ye kuma dayɛlɛ kuma na sa a y'a ka kuma bolifɛn minnu kan farikolo ɲɛnajɛ ka se ka kɛ sɔrɔ ale ni maaninfinw dololo ye ɲɔgɔnna ye sifinw k'u sinsin olu kan a ko nin waati na sa min ye diɲɛ yɛrɛ bɛ ka taa sira min fɛ denmisɛnw kan ka lamɔ ka ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka se ka kɛ maaw ye maa minnu bɛ se ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ k'u farikolo yɛrɛ kɛnɛya kosɛbɛ fala ye o ye fɔlɔ ye filanan ye sɔrɔ ko ka se ka yaala kɛnɛya fana ka sɔrɔ min ye yiriwali ka jamanaw dorogo ɲɔgɔn na farikolo ɲɛnajɛ ko a y'o kɛnɛ ɲumanba ye sifinnakaw ko maaw k'u sinsin olu de kan yaasa ka farikolo ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ ɲɛnamaw k'olu dilan olu ye min ye Vladimir Putin ye maa nana kɛnɛ in ka fala ye a y'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nin kɛnɛ min sigilen filɛ nin ye Mali ni Burkina Kazakhstan ani Serbie ni Zimbabwe ni Biélorussie olu bɛ yen cogo min jamana caman wɛrɛw fana bɛ yen ten bɛn ni kelenya o ɲinini ni cɛfɔ ni kanbɛn yaasa diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ bɛ se k'a jɔyɔrɔ fi cogo min na min ye baara in ye sa u y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni tɛ kun cɛ fiyewu fala ye ni mu tɛgɛnɔ bila sɛbɛn belebele la sɛbɛn belebele min bɛna na tali kɛ yɛlɛmali kuraw ni taabolo kuraw la ka ɲɛsin farikolo ɲɛnajɛ ale taabolo bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ fantan ani naani min ye yanni an ka se an ka samata sɛgɛw k'u kan k'u sen bɔ o kɔnɔkɔrɔ ka taa Tunisie dɛ fala ye ni ala sɔnna ma min ye novembre kalo tile 18 ye min ye badenya ndolaci sɛgɛw kan ka to o kɛ Coupe d'Afrique ale ɲɛbila baara hukumu kɔnɔna na min ye badenya ndolata in ye sa fala ye minnu bɛ se ka ye nin ko in incentive ale ka lisi min bɔra ka bin fala ye o de filɛ nin ye gardien o ye Jigi Jabate ye Young Africa ale bɛ bɔ o kɔnɔna na Jigi Jara Ismaël de Jawara ye o bɛ bɔ Suisse la min ye Mamadou Samassa ye o bɛ bɔ Laval la min ye défenseur ye fala ye Wɔyɔ Kulubali ale bɛ a la min ye Fode Dougouré ka bɔ Le Havre o bɛ a la Cheikh Oumar Konate ka bɔ Clermont o bɛ a la Mamadou Fofana ka bɔ New England Revolution o bɛ a la Amari u ye Amari wele koyi Paris FC ale bɛ a la min ye Nathan Gassama o fana bɛ a la fala ye Ousmane Kamara o bɛ a la ka taa se Amadou Dante ma o fana bɛ a la Dawuda Gino Brest o fana bɛ a la camancɛw Alu Dieng ka bɔ Al Ali la Mohamed Kamara Al Assad min ye Amadou Aïdara Doudou Leipzig ka taa se Lassana Coulibaly ma Lecce min ye Mamadou Sangare ka bɔ RC Lens ɲɛfɛmaw Gawusu Jakite ale bɛ bɔ Lausanne kaw fɛ Lausanne Sport min ye Gawusu Jara ye o bɛ bɔ Feyenoord la Mahamadou Kamara Laval Lassinɛ Sinayogo Auxerre min ye Brahima Jara o ye Al Ouaga ye Al Bilal Touré ale ye Bekistasi ye
min ye Mahamadou Doumbia ye o bɛ bɔ Watford la ka taa se sa Schalke 04 ka cɛden min bɛ n'o ye Musa Sila ye Fala ye ni maa 20 ani kɔ o de welela entraîneur fɛ Mali ka ndolanci min kan ka kɛ sa min ye novembre kalo in ale tile 18 ani Jordan de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ balaya balontan na a bɛ kɛ Stade Olympique Al Amadi Agrebi Aradez kɔnɔna na Tinisikaw fɛ nɛgɛ kanɲɛ 19 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye a bɛ bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18 ma Bamakɔ ale kɔnɔna na Wasolonkaw ka Sorofo kɔnɔ Fala ye a ye taa kari foroba bin na dɛ min ye Umu Sangare ye a ko ni Ala sɔnna a ma su in na a kanubaw n'a lafasabaw k'u t'u ka so k'a bɛna concert duman k'u kunna Fala ye réseaux sociaux sanfɛ Instagram Facebook ani TikTok ni maa min b'a fɛ k'a lajɛ i ka taa Umu Sangare ale ka page kan i kɛra Bamako i kɛra Paris o i kɛra Lagos o i kɛra New York o Umu ko bɛɛ lajɛlen k'i labɛn ɲɛnajɛ in a bɛ kɛ bɔlɔlɔ sira de fɛ Fala ye a tɛ taa kɛ so kɔnɔna dɛ min ye Bamako nɛgɛ kanɲɛ 17 a bɛ daminɛ o waati Paris ni Lagos nɛgɛ kanɲɛ 18 min ye New York kaw ye a bɛ bɛn olu ka nɛgɛ kanɲɛ 13 ma min ye Umu Sangare ka bɔlɔlɔ sira minnu bɛ yen n'a bɛ se ka y'o kan o ye Instagram Facebook and TikTok ni kɔni ye concert gratuit o tɛ ya Fala ye ko bɛɛ k'i labɛn yaasa ka se ka nin ɲɛnajɛ duman in k'ale lajɛ Umu Sangare a ka bataki do ka bɔ a ka jɛkulu ma olu yɔrɔ min ye alamisa tɛmɛnen Seku Simbo Keita ni ale bɛ labɛn na Côte d'Ivoire kaw fɛ yen ɲɛnajɛ belebele a bɛ k'o baara labɛn hukumu kɔnɔna na sa Côte d'Ivoire télévision soba n'o ye RTI 1 Fala ye u ye wele bila Seku Simbo ma an ye min sɔrɔ o jaw la an ka jɛ ka o filɛ Mali Côte d'Ivoire jabaranin kan jɛmukan min bɛ sigi nɛgɛ kanɲɛ 12 Côte d'Ivoire kaw fɛ n'u b'a fɔ ma ko c'est midi an ka Seku ni dɔnko maaba dɔ n'o ye Seku Simbo Keita ye dɔnkɛla do diɲɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi Mali Seku ni dɔnko hukumu kɔnɔna na a jɔyɔrɔ ka bon nin waati in na a bɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen a bɛ ka baara kɛ baara min kan ka kɛ ka min ye ɲinan san n'o ye Seku ni dɔnko san k'o kun cɛ hukumu kɔnɔna na sa télévision so min ye jamana kunnafonidilaw ye Côte d'Ivoire kaw fɛ yen u bɛɛ lajɛlen wulila ka se a ma nka min ye Côte d'Ivoire télévision soba yɛrɛ ye n'o ye RTI ye alamisa don olu y'a wele a kana Seku ni a damayira yira min ka di Seku ye a bɛ se min na a bɛ min ɲɛdɔn n'o ye dɔn ni tɛgɛrɛ ni Seku ni nisɔndiya ye a ye o ɲɛfɔ kalandenw tun bɛ yen minnu tun bɛ kɛnɛ kan Seku ni dɔnko matarafaba wɛrɛw fana tun b'a ko kɛnɛ kan Seku yɛrɛ bɛ ka baara minnu kɛ mun ka di Seku ye Seku bɛ se mun na a bɛ se ka mun kɛ degun jumɛn b'a kan a kɛlen ka diɲɛ yɛrɛ faamu cogo di bi ka se k'a ka baaraw kɛ a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na barosigi in senfɛ min cayala tigɛra ni dɔn ni dɔnkili ye Seku yɛrɛ bugunatigɛ jaw a ka wulikajɔ n'a ka Seku n'a ka dɔnko a bɛ fɛn minnu kɛ yaasa farafinna ka taa ɲɛ sabula a ko bi dɔnko ta nasira fɛ ale ye farafinna belebele ye belebele min bɛ k'i Seku ni damayira bɛɛ lajɛlen kɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ baara min bɛ sen na o ye ka ɲɛnajɛ de dilan ɲɛnajɛ min Aïcha Kone bɛna na y'a la min ye Ami Koyita bɛna na y'a la Bigini Bagaga ka taa se Mariam Ba ma Ami Koyita ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna na y'a la ale ni Baba ni Konew a kan ka kɛ ka Mali ka ɲinan san ale kun cɛ nka Côte d'Ivoire kaw fɛ yen ani maa wɛrɛw fana jɛra ka baara in kɛ Seku ni dɔnko ni farafinna bɛ se ka taa ɲɛ cogo min ka se ka hakilinaw a miirinaw nka Seku ka wuluko o dogolen tɛ maa la sabula baganw o kanu ka di a ye a ka wulu mandi n'o ye mitu ye o tun bɛ yen Azara olu bɛɛ lajɛlen yirala maaw la wa a yira fana k'a fɔ ko Côte d'Ivoire kaw fɛ yen baganw kɔlɔsi jɛkulu minnu fana bɛ yen olu fana ka maaw fana nana kɛnɛ kan o ye Seku tɔ sinsin a ka bagan mara la sabula wulu ninnu Seku y'a yira k'a fɔ ko olu y'ale denw ye u ka d'a ye a b'u fɛ wa a b'a fɛ fana u ka tɔbɔtɔ ka mara ka ɲɛ o de la anu bɛ taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ Seku an b'a fo Fala tata Bamako basa da jenni ma mɔna n'Ala sɔnna a ma na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini nɛgɛ kanɲɛ 18 kibaruya wɛrɛ minnu mana k'an bolo k'olu da bɛɛ lajɛlen tulo kan ka maliyɛn cɛman n'a musoman minnu bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Fala ye an bɛɛ k'an se kɛ jamana ye n'an y'an se kɛ an ka jamana bɛ lafiya a bɛ basigi wa min ye an ka sago ye an bɛ olu bɛɛ lajɛlen fana sɔrɔ
bɛɛ ni kelenya kɔnɔna na a k'an bɛn sini ni ala n'a kɛra sɔnna a ma i Keita. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamɔgɔw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamɔgɔw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamɔgɔw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75. Ngo 98 17 76 45.